a kulu lakanakɛla ba duuru bɛ min kɔnɔna la ka baara bɛna bɛn de ka sira tigɛ jatigɛwale mɔgɔw ye jamana saba minnu farala ɲɔgɔn kan salongo ka AES tɔnkulu sigi sen kan kɔnɔ. An bɛɛ jɛlen bɛ sigiyɔrɔ kelen de la wa kungo kelen de b'a an bɛɛ lajɛlen da la. Kɛrɛnkɛrɛnnenya na jatigɛwale mɔgɔw olu bɛ bagabagali minnu kɛ an ka fasojamaw kuluw kan an ka sigidaw kɔnɔna la. F'an tun ka an tɛgɛ de di ɲɔgɔn ma ka an fanga fara ɲɔgɔn kan ka fɛn dɔ bila sen kan an bɛɛ bɛ se ka min nafa bɔ. Général Salifu Modi ka laseliw la. Niger jalatigiba in bolila fanga ninnu farali ɲɔgɔn kan labɛnnen don ka ban nga a ma faranfasiyali kɛ kulu ninnu bɛna baara daminɛ waati minnu na ɲɔgɔn fɛ. AES jamana saba faralen ɲɔgɔn kan sigilen bɛ 2,8 kilomètres carrés de kan. Nga gɛlɛya min b'a a jamana saba la u ye jatigɛwale ninnu ka dankariliw ye minnu bɛ ka waleya Al-Qaïda walima État islamique fɛ ni ye a san 10 ye. San saba tɛmɛnen ninnu na fagali min bɛ kɛ jatigɛwale mɔgɔw fɛ jatew tari u jɔ fo maa ba 6 ɲɔgɔnna la min bɛ bɛn duniya gun saya bɛɛ lajɛlen kɛlen tilancɛ ma. Ni laseli ninnu kɛra kunungo Conseil de sécurité duniya keleya tɔnba ka lakanabolo ka tɔnsigi kɛnɛ kan Amina Mohamed fɛ n'ale ye duniya keleya tɔnba ka ɲɛmɔgɔ dankan ye. Tɔnsigi kelen ni sen fɛ n'a kɛnɛ kun sigilen don jatigɛwale mɔgɔw ka dankariliw la farafina gun kan kɛlɛliw ma. Madame Mohamed ye laseliw kɛ k'a fɔ awa ko Burkina Faso de bilalen bɛ duniya jate bɛɛ lajɛlen ɲɛkunya la ka kɛɲɛ ni jatigɛwale mɔgɔw ka fagaliw hakɛw ye min ne dɔ farala kan ɲinan san kɔnɔ ne 668 ɲɔgɔnna ye. A ye a ka hamina yira k'a fɔ ko ale ma da la jamana min n'a a mara bɛ Capitaine Ibrahim Traoré bolo nin waati in na fanga ka se ka yɛlɛma don ni jate ninnu kɔnɔna la. O sabula VOA ye laɲini kɛ ka se ka Burkina Faso marakɛlaw ka jaabi kɔseginw sɔrɔ ka kɛɲɛ ni Amina Mohamed ka kumakan ninnu ye nga u ma jaabi sɔrɔ u bolo fɔlɔ.